Bi November kalo tile mugan ani saba ye san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan o waatu selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamacɛ fanga jamana marabagaw olu kɔni bɛ ka waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya baloko la cogoya min na minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jago koɲɛw ma o kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana ye musaka caman ni ka o de don an ka balofɛnw na walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko malo tɔni caman ka taa se sukaro tɔniw ma ani tulu olu kɔni fana sɔngɔ o bɛna jigin don n'a nataw la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. An ka maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen don Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu kan ka sababuya kɛ lakanabaliya o kɔni ye u sɔrɔ u sigiyɔrɔ la u kɔni tun sigilen bɛ yɔrɔ minnu na u wulila ka bɔ yen nɔ ni ka u kunda yɔrɔ wɛrɛ o kan o kɔni fana kɛra gɛlɛyaba ye u kan kosɛbɛ o de la sa u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka segin ka na u fa jamana kɔnɔna la cogo min na. Bankasikaw fɛ yen nɔ saɲɔ ale kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ jalasagu sugu ka taa se kolongo ale ni bankasi sugu o ma u y'a jira k'a fɔ ko salo ko ɲɔ yɛrɛ ale bɔrɔ kilo 100 o tun bɛ feere sefa wari 2000 ani 200 o de la nka ɲina a bɛ ka feere sefa wari 4000 ani 200 o de la bankasi marabagaw olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni k'a fɔ ko ɲɔ kɔni o sɔngɔ gɛlɛyara u ka sugu kɔnɔw la k'a sababu ye de ɲina samiya o ma ɲa kosɛbɛ wa samiya fana tatɔ la a ye ji min ni ka o lana forow kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka kɔnɔw ka o don mɔgɔw ka balofɛnw na ni ka olu tiɲɛ o de la sa maaw yɛrɛ kɔni olu fana ye damakasi ni ka o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma u k'a lajɛ ni ka se ka dɔ bɔ a la. An ka waribon tigilamaw olu kɔni ye u ka baara bila ni ka o lakuraya kokura u y'a daminɛ bi donya in na sa u bɛna lɛrɛ 72 baara bila ka o kɛ min ni a daminɛna bi November kalo tile 27 san 2021 u ka falasa n'u ka laɲini olu ma sabati u bɛna baara bila ni ka a kuntagala o janya u tun ye baara bila min kɛ November kalo tile 3 tɛmɛnen ni ale tali kɛ tile 6 baara bila o kan u yɛrɛ ka fɔla ko n'i y'a ye k'a fɔ u ye dansigi o baara bila la k'a kun ye de maaw olu ka se k'u ka sara sɔrɔ degun o ka se ka taga bɔ u ka maaw olu kan. An ka dɔnkilidala denmisɛn dɔ ni ale bɛ wele ko Ibawan ale kɔni ye jɔnjɔn 5 ni ka o sɔrɔ November kalo tile 12 ka taa se a tile 21 ma Nigérakaw olu ka jamana kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnna sa Lagos jɔnjɔn min ni ale bɛ wele ko All Africa Music Awards a kɔni ye jɔnjɔn 5 ni ka o sɔrɔ Ibawan ka ni jɔnjɔn sɔrɔli a kɛra kunnajaba ye a nisɔndiyaba ye maliyɛndenw olu bolo a yɛrɛ ye tasibila kɛ ni ka taga a woloba o yɔrɔ la ni ka tila ka foli kɛ ka taa a kanubagaw olu yɔrɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Côte d'Ivoire ka jamana o kɔnɔna kan u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kɔni bɔra Karido Faransiskaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a y'a jira k'a fɔ ko san kura nata in na k'a bɛna finitigilaka 3000 ni ka o ta ka sababuya kɛ lakanabaliya min ni a bɛ ka yakubaya a dafɛ jamanaw olu kan ka se ka olu kunbɛn cogoya min na. Ka kunnafoni da tuguni Kenyakaw ka jamana o kɔnɔna ye sa coronavirus bana ale kɔni ye ta bɛ ka dɔgɔya Kenya jamana o kɔnɔna la lɛrɛ 24 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera maa 18 o de la nin kɔni kɛra nisɔndiya ye Kenya maaw olu bolo. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ne n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.